Ambe an filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ n'a muso bi jumasu in na k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni su. Débat politique nin y'a kɛnɛ sigitɔ ye ko n'a koroncogo kama sa an tɛna baabu jan kɛ bi. Dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruyaw ye tali kɛ min na kosɛbɛ o ye kuranko kuma ye tuguni. Kuranko halisa tibitaba bɛ sen na lajɛ kun kan ka kɛ sini. Nka o bɔra la k'a bila jumadon na yaasa halisa laɲini minnu kɛlen don olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min fɛn ka taa fɔ premier ministre ye ale fana bɛ se ka taa min fɔ jamanakuntigi ye baara ka se ka kɛ n'o ye joona. Fournisseur minnu bɛ taji di olu yera, panneau solaire bɛ maa minnu bolo olu fana yera, créer mɔgɔw olu fana yera, sɛbɛn ka labɛn sisan sa bɛɛ lajɛlen fɛ ntɛnɛn 7h primature la ka se ka fɛn dɔ bɛn nɔgɔmɔ. Baara min na se ka kɛ ni mun ye ka t'o ɲɛ yira jamanakuntigi la an b'o dakun na nin waati in na. EID tako 28 na min ye jamanadenw ye olu ni premier ministre tɔw u ɲɛ kɛra ɲɛ ŋwɛ. Dɔgɔkun in fana jo sariya ale ni sariya ko o kumaw cayara kɔnɔ kosɛbɛ. Dunko juguya ni yurugu kɛlɛli o kumaw kɛra. Carte birigi passeport halisa kumaw bɛ sen na. Gouvernement kɔni y'a yira sa ka bɔ ko fɛrɛ foyi tɛ yen bi min b'a yira ka bɔ ko an ka passeport ko dulon cogo bɛ a la olu bolo an ka musaka de bɔra ka don a la min ye bugunatigɛ min b'a kan n'o ye CEDEAO ta ye o ye bɛnkan bugunatigɛ ye. Fala ye nin dɔgɔkun in na fana sɔrɔdasiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la Kɛnparanakaw fɛ yen Bamanci wale Dugawale kɛba maa 19 u y'olu kɔni bila su bila yɔrɔ la. Segu gouverneur ale fana ye ka kalifa minɛ la Siraba ka kasara senfɛ a bɔtɔ Segu k'i kunna Bamako ka kari tɛmɛnen tɛnɛjaw o kɛra école de police la yan an bɛ dugawu don kɛ sa ko Ala ka ni furow bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min na Ala k'o nɔgɔya. Falaye tiɲɛna gɛlɛya bɛ Mali la sɛgɛn ni kelen tɛ ni fila do kɔni kelen bɛ maliyɛnw na bi na dɛ Falaye denkura de wolola ngɔyɔ la Falaye sisan Asimi yɛrɛ de bugunatigɛ taara ka kɛ sobonna ye ko 17,000 bɔlɔlɔ sira ka dɔ ka WhatsApp la ko Asimi bɛna na chrétienw ka fɛn tɔgɔ ye di chrétienw ka seli bɛna le Noël ko Asimi de bɛna na musaka di ko ka se ka senkɔrɔma dondoli kɛ o ko hukumu kɔnɔna Falaye dɔ taar'o bila ka bɔlɔlɔ sira kan ka Asimi yɛrɛ photo ko la Asimi ka maaw ko k'u da finna k'u ma korodun dɛ ale sen t'o la bi a sen t'o la sini minnu fana ye baara in sigi bɔlɔlɔ sanfɛ hakili la o fana y'a bɔlɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen datugu nka halisa Falaye 17,000 ka ca koyi 85,000 o ka ca o ni maa min y'o sɔrɔ bi na a bɛ dingɛ caman datugu dɛ président a kɔni tɔgɔ tun bɛ sɛbɛn in na a yɛrɛ ka maaw dabali banna pewu sabula u y'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni nin tɛ sɛbɛ ko ye maa minnu y'a waleya kɛ fana olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ u y'a kɛ kun min kama premier ministre ale bɛ halisa maaw fɛ yen tagali la Falaye bi ani journaliste ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko ma kɛ basi ye k'a na dɛsɛra dɛ laseli senfɛ premier ministre ko min ye jo sariya lafasali ye o ka di bɛɛ lajɛlen ye an bɛ furancɛla fanga min kɔnɔna na
a ko ko bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ ko ni waati tɔw si tɛ kelen ye ko ale ka bɔ ka maa jaabi ka bɔ ka kuma fɔ maa ma o t'ale taabolo ye ko nka ko min ye an ka cɛkɔrɔba ye an fa an ka karamɔgɔ n'o ye professeur Ali Nuhu Jalo ye k'o ye kuma dɔ fɔ ko o tɛ se ka to yen ten ni ale ma o ɲɛfɔli kɛ maaw ye sabula k'o ye welewelemada kɛ k'a fɔ ko min ye maaw ko parti politique dɔw ɲɛna k'olu ka wuli ko k'u fara ɲɔgɔn kan ko n'o tɛ ko Sɔrɔdasiw ye parti créé dɛ ministre ko ale ma da o ko la dɛ ko kɔni k'o tɛ sababa ye fala ye parti ko la a ye jira ko dɔ sɛnɛ kan premier ministre ko an ka jamana kɔnɔna na yan ni waati in na parti cayaliko kuma k'a kuma bɛ mɔgɔw da fan kuma caman a ko ale bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna sabula baara in bɛ ale de bolo ale de ye premier ministre ye bi min ye parti politiques hakɛ parti bɛ fɛn minnu na baara min bɛ ka kɛ ale bɛ se ka min fɔ an ɲɛna ale ni parti politiques ka ɲɔgɔn ye sen fɛ n'o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen fala ye parti politique ɲɛmaa min tun b'o kɛnɛ kan o ye maa 199 o ye parti ɲɛmaaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ k'a bɛ se ka min fɔ minnu ko sa ko parti politique ko a ka ca an ka jamana kɔnɔ k'u ka wuli k'u labɛn dɛ ko sabula ko parti politique dɔ bɛna b'o hakɛ la sarti min bɛ yen n'o bɛ parti politique kunna a y'a fɔ parti politique ɲɛmɔgɔw yɛrɛ sigilen ɲɛna han k'u k'u labɛn u k'u bolo di ɲɔgɔn ma dɔ bɛ se ka bɔ parti hakɛ la cogo min bi sɔgɔmada in na maison la presse la a ko transition daminɛli ni sisan cɛ parti politique 66 de sigira sen kan ko 66 in ko kabini assise nationale fana kɛra n'o kɛra refondation kan ko parti politique 6 ko o de sigira sen kan k'a papier bɛɛ lajɛlen bɛ administration territoriale la ko bɛɛ bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko Sɔrɔdasiw bɛna parti sigi k'o tɛ yen ko si tɛ se ka o fɔ fala ye ninnu ye kumaw ye kuma minnu ni premier ministre y'u fɔ nka n'Ala sɔnna ma sama waati kurun kama an na tila ka na an da don o la an y'a fɔ a ɲɛna ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ fana école karamɔgɔ minnu bɛ chrétiennakaw bolo n'o ye kɛnyɛrɛye ye olu kɔni kɛlen don ka baara bila boloda san ani yoroso min ye ezo kɔnɔna na n'o ye segukaw fɛ yen ye colonel Siri Lamine danaya kurakuraya la ale ka tuguni écoleden dɔ sɔrɔdasi denmisɛnnin kura olu d'a ma segukaw fɛ yen sa olu kɔni bɛna taa kalan kɛ yen ezo kɔnɔna na kalan na kɛ olu kunna premier ministre ni journaliste ka baabu sini sɔgɔma an n'an da don o tɔ la k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye maaw bɛ se k'o faamuya cogo min na sabula min ye premier ministre ye a ko tiɲɛ don jo sariyaw olu tɛ labato an ka jamana kɔnɔ journaliste u ye kuma caman fɔ a ye datuguliko la min ye degun ko la ko nka k'an journaliste yɛrɛ fana kan ka jateminɛ dɔ kɛra fala ye ko an bɛ maa minnu neni an bɛ maa minnu dɔgɔya an maa minnu na ko yalama k'an b'olu ja k'an kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn sigi an yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna na olu mɔgɔw kama fɔlɔ premier ministre ni ɲininkali fana k'an na bi n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don o tɔ la fala ye Asimi a kun bɛ Bugunikaw fɛ yen kan dɛ lithium ko kurumo karili o baaraw ye kari nata ye ɲɛmaaya a bɛ jamanakuntigi Asimi bolo sini sɔgɔma an n'an da don o la Masinakaw fɛ yen Kokiri musow olu farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn lajɛ kɛ min ye jɛrɛ in kun ye min ye an na dɔ fɔ o fana na Tomiyankaw fɛ yen commune 12 min bɛ yen olu fana musow olu ye kimɛli kɛ donbolo dɔ kɛra olu ye an n'o fana fɔ Kita fana kaw fɛ yen bi olu bɛna bɛ ka dɔgɔtɔrɔsow sigi furakɛli bɛ se ka sɔn nɔgɔya cogo min na Kita n'a marabolo kɔnɔna na Kulukurukaw kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin sirabana ma fɛɛrɛ mun sigilen don sen kan olu bolo an n'o fɔ min ye AES jamanaw ye olu ka seko ni dɔnko maa ma falo min ɲɔgɔn ye la an fɛ yan a ko kurumo karila bi CICB kɔnɔna na min ye Mamu Dafe ye ale min yɛrɛ seko ni dɔnko ni dunanjiso misiri ye ale tun bɛ o ko ɲɛmaaya la CICB kɔnɔna na fala ye sini an na dɔ fɔ o fana na i b'a kalama ka fɔ ko Haut Conseil Islamique ɲɛmaa ma sɔrɔ a la hali bi o ɲɛmaaya ɲinini hukumu kɔnɔna fana na fala ye denmisɛnninw ye welewelema da bila sa k'u ka wuli ka jɔ kɛ
yaasa cogo min na au conseil ɲɛma bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o y'olu ka laɲini ye laɲini min n'u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko fo o ka sabati fala ye kɔkan kibaruyaw la sirikaw fɛ yen nin waati in na a yira k'a fɔ ko caman bɛ ka falen olu fɛ yen irisiw olu n'u ka maramafɛnw olu kɔni bɛ ka taabolo ni nabolo falen o fana kibaruyaw olu fana na walawala maaw ye sini ka taa fara fana laginɛkaw olu fɛ yen politikimɔgɔw olu fununen no bi dɛ fala ye ko sabula n'a kɛ komi n'a fɔ Mamadu Dunbiya o ka cɛbɔya bɛ ka sigi sen kan dɔɔni dɔɔni parti politigiw fusinnen no ye Cadi ale ni Faransi y'u kɔ don ɲɔgɔn na min ye Faransi cɛdenw ye olu bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Cadi dɔɔni dɔɔni Kongokaw fɛ yen sa banajuguba in o wulilen no ye Sudan fana min ye kolera bana ye o fana bɛ olu fana fɛ yen nansaralakaw olu ka tɔn belebeleba min bɛ yen n'o ye Union Européenne ye ale kɔni ko sa ko ka dɛmɛ ta sa ko ka ɲɛsin jamanaw ma nin waati in na jamana minnu bɛ yen n'olu kɛlen no misali ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ banbannen no yɔrɔ minnu na ale ni jamana minnu fana olu ɲɛsinnen don u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna sariyaw labatoli ma k'u ka san tɛmɛnkuraw ko olu na ɲɛsin olu ma fala ye an yɛrɛ fɛ yan fana dɔgɔkun kelen min sigira sa ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kɛ n'o ye kiiritigɛlakaw ka ko ye u ye barosigi caman kɛ o ko fana sen kan denmisɛnw welela ɲɛlikɛw ye minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale fana ye dantigɛli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye comité olympique ye o maaw musaka min kun nɔ minɛ n'u la sa ko u ye caman sara a la vérificateur ale ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ ko la fana an b'a dɔn k'a fɔ ko min y'an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye n'olu kun taara Côte d'Ivoire kaw fɛ yen musaka min donna olu ka tagaliko wari la sa e k'o fana saraliko kuma tɛ sen na wa FIFA ale fana bɛ ka munumunu diɲɛ fɛ ko min ye coupe du monde 2030 ye Espagne Maroc ani Portugal k'o na taa yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma san 17 sɔrɔ sa olu ka coupe du monde ko bɛna taa tan tuguni Katarikaw fɛ ninnu laban bɛ yɛlɛma ye o FIFA bɛ laban bɛ yɛlɛma ye an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka na ni an ka maa bisimilalenw ye ka se ka baabu ale da don. Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a shurula ni waati na n'o ye te vert rasul simple o fana bɛ yen nɔ te vert rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko te vert rasul a bɛ foroko cɛ ɲin kɔnɔ ni nga sɛbɛn sanfɛ amaro sun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfo n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ te vert rasul sɔrɔ ye n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ te vert rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te vert rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dum warata de o koni kuma ta sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda
Yaw gardige shifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana kononike tu no bi fe ka usendo anga ni jeuna aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugan droni aw gardige be siga faraki wa aw ka sorota dogomani o e sifa wari wa mugandi e madon o kadi aw kana kononike wala ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefɔniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année u diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra kare ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na tilegan in na n ko su in na n ko baabu bɛna na sigi su in na baabu an bɛna na sigi mun kan o ye parti politigiw olu ka laɲini dɔ ye sa ko dɔ kɛra transition na k'an ka segi ko ka taa kalata la yaasa min ye jamanakuntigi bɛ se ka sigi cogo min kalata tɔ bɛ se ka labɛn cogo min baara ɲɛbila baara minnu bɛ sen na an ɲɛ bɛ min na premier ministre kura sigili ni sisan cɛ a kɔni yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ ka taa a ko sira fɛ parti politigiw lajɛra olu n'olu kumana baara kan ka taa tagabolo minnu fɛ olu y'u fɛla fɔ caman ko ka chronogramme bɔ ka élection date ko k'o fɔ min ye EJ maaw ye olu ye kalan daminɛ u ka maaw kunna maa minnu bɛ se ka kalata ɲɛnawali baaraw kɛ sabula EJ de kɔni bɛna sen na jaabi bɛɛ lajɛlen bɔ fo ka taa di cour constitutionnelle ale ma o baaraw maa minnu kan ka o kalata ɲɛnawaliw kɛ sa olu y'o kalanw daminɛ u yɛrɛ ka EJ bolofaraw kunna jamana kɔnɔna fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o fana kɛrɛfɛ min ye premier ministre ye ale ye commencé baara kɛ conseil des ministres la kunu ka kɛ ni kalata ko ye a ye laɲini fana kɛ kalata sɛbɛn min bɛ yen n'o baara bɛ senna ko k'o to senna sa ko février kalo ale san 2025 nin waleya minnu bɛ ka kɛ an ka baabu bɛna tali kɛ o de la ale ni jamana kɔnɔna na fana holomasiri tabaw bɛ wuli ka jɔ mun na furancɛla fanga yɛrɛ a kan ka ban tan cogo la sawa dɔ kɛra wa a ko bɛ cogo di an ye maa fila wele Mohamed Traoré sigida filanan kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Bill MRC o ɲɛmaa ye ale ye maa filanan o ye Gimba Sidibe ye Alliance du 22 septembre ale b'o tɔnjɛkulu kɔnɔna na an b'a fɔ aw fila bɛ masakaw ni su Bill ni su an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i Traoré an b'a Gimba i ni su i bisimila an ka kɛnɛ kan o diyara an ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa an bɛ baabu daminɛ ni Bill ye an y'a ye k'a fɔ premier ministre kura kɔni waati min na e tun bɛ bɔ yan o tun ma sugandi sisan kɔni a sugandira e bɛ bɔ yan waati min na o y'a sɔrɔ télé gannen don kosɛbɛ kumaw kun ka ca yɛlɛma kɛnɛ bɛ ka jɛya dɔɔni wa taabolo min filɛ nin ni premier ministre kura nalen filɛ nin a kunna an bɛ se ka hakili latigɛ wa. Kasama an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka an filɛli jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sɔgɔlen don an na bi su in na ka Keba fo ka Falaye fo ka co-débatteur camarade Gimba Sidibe ka foli lase a fɛnɛ ma Kasim an y'o de fɔ jamana in kɔnɔla la an y'a fɔ an ka kuma la an bɛ segin a kan k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ jamana fɛ Kasim ka tɛmɛ Ngolo Masiri tabaga kan jamana kɔnɔ quoi o tɛ Mali dɔrɔn dɛ o ye diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen parce que n'i ye ko ta ka jate minɛ olu de bɛ sɔn k'u denw to so k'u musow to so k'u balimaw to so k'a fɔ k'u bɛ t'u nin di jamana kumabɔli la quoi donc olu ka taabolo la i mana ye k'a fɔ action fɛn fɛn n'a bɛ poser i kan ka dɔn ko ça va dans l'intérêt même de la nation parce que an ye faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Ngolo Masiri taba tɛ se ka faso janfa cogo si la quoi o de kama depuis u nana fo ka se bi ma an ka danaya diɲɛ don o don dɔ bɛ fara kan ni misali ye jumɛn ye i bɔra ka kuma fɔ ni depuis transition min na donni mun kama kulikan kelen o de bɛ parti politique da welekan kelen o de b'u da hamina kelen pe dɔrɔn o de b'u nɔfɛ ko élection on y'a fɔ à l'époque k'a fɔ ko si réellement les élections étaient une solution pour les problèmes maliens
ngo Mali sosa tuma soro ali transition a to kuma te fo Mali la ayaye ka fo ko Ablaye Nale c'est vrai Grégoire Boteta Oyoko akuma o chaira doko ko agenda wera ko de do ko fan wera de do mais en aller ce dont les Maliens avaient besoin ça c'est d'essayer de rassembler tout le monde ka bela jelen fara ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔn ne baara in ka gɛlɛn parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka Malien bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan nous qui parlons de la révolution an b'a fɔ de bela jelen tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛn quoi mais quand tu as la majorité avec toi a ka ca Ala fɛ i ka baara kunkelenna bɛ ɲɛ Ablaye général de division Ablaye Maïga nalen premier ministre la a y'a ye fɔ ɲɔgɔn kɔ tun ka ca mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko il y a vraiment un apaisement du climat social au Mali parce que i ka taa ni mɔgɔw ka kuma ɲɔgɔnya o sa i ma taa yɛrɛ hali n'aw taara n'i taara ni aw ma ɲɔgɔn faamu kojugu o ka fisa i ma se maaw ma a y'o wuli ka jɔ mun kɛ o nana ni apaisement filanan ye mun ye n'i y'a ta ka jateminɛ Ablaye bɛ na gouvernement in ɲɛmɔgɔya la wagati min na ministre délégué dɔ bilara kɛrɛfɛ k'a fɔ ko mun chargelen don élection kunkanko kuma la o ye indice mun b'a yira k'a fɔ ko est-ce que élection ko kuma tɛ fɛngɛ élection ko a tɛ transition kɔnɔ wa parce que n'a tɛ transition kɔnɔ ministre délégué ne ɲɛ t'a a utilité la yen nɔ quoi a filanan ye mun ye démarche mun kɛra ka ɲɛsin fɛngɛ parti politique ma ani société civile ma k'a ye k'a fɔ ko relecture du fichier électoral ko kuma mun bɛ sen na o kuma fɔra ani réforme institutionnelle et politique ko kuma mun bɛ yen nɔ o baaraw fana bolodara k'a ye k'a fɔ ko hali o sɛbɛn ninnu olu bɛ hakili jagabɔ kɔnɔla la politique kunda ani la relecture de la charte des partis politiques o bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ an kan ka sigi n'a ye k'a fɔ mun ye laɲini ye transition ka laɲini dɔ ye élection ka se ka kɛ i bɔra ka fɔ i ka kuma la sisan relecture du fichier électoral ale tun baara tun kan ka jɔ nin kalo tile 31 nka u y'a fɔ ko parce que baara ka ca kojugu anw yɛrɛ participera premier ministre ka rencontre la a y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw donna relecture du fichier électoral la ko sabula ko parti politique dɔw tora kɔ a ko la ko ani inondation ko ninnu fana ani gɛlɛya caman donna a ko la ko pour que ka se k'o bɛɛ ladilan sisan il faut que an ka fara ɲɔgɔn kan ne bolo k'a fɔ kalo 2 faralen relecture du fichier o b'a yira k'a fɔ ko kalata ŋaniya bɛ u kɔnɔ au sein du mouvement résistance citoyenne an ko de ko an bɛ an ka jamana marabagaw kɔ olu de b'a dɔn wagati min na kalata kan même si les gens n'ont pas toujours une solution au problème malien mais olu de b'a dɔn k'a kan ka kɛ wagati min na. i ka miniti 5 fɔlɔ o dafara an bɛna Sidibekɛ fɛ yen n'o ye Jimba ye Jimba premier ministre nalen ni sisan cɛ baara minnu bɛ ka sigi sen kan o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ ka taa kalata la wa. siga t'o kuma in na Kasim k'i fo ka segin k'i fo ka kɛbaaw fo ani techniciens bɛɛ lajɛlen n nana jɛkulu min tɔgɔ la n'o ye alliance du 22 septembre ye k'a tɔnden bɛɛ lajɛlen fo n ko débatteur Bill k'a fo halisa maa cɛsirilen don jamana ko la sifinnaka caman b'i yɛrɛ y'a la a ka mouvement na k'a fo premier ministre kura min bɛ yen k'a yɛrɛ fo parce que a nana an y'a ye blocage caman tun bɛ yen politique baara yɛrɛ kɔnɔna na a nana a y'o piste de solution d'a ma a y'a yira n na ko lettre de cadrage dɔ président y'o d'a ma o lettre de cadrage parti dɔ bɛ kuma ko ka kalata labɛn ma jamana kɔnɔ a ɲuman parce que kalata ani kalata ɲuman o de tɛ kelen bon politique mɔgɔw ka acharnement kan ka taa kalata la kɔrɔ Kasim a kan ka faamu parce que n'i ye tɔn créer que e ye politique ɲɛmaa ye i b'i jigi da fanga ɲini de kan donc i ka tɔn yɛrɛ créer kun ye ka fanga de ɲini jamana kɔnɔ donc o y'i ka hakɛ k'a fɔ kan ka taa kalata la mais kalata fɛnɛ ale dilanni bɛ mara kalifalen don minnu na bi a dilanni b'olu de bolo olu de b'a dɔn an pɛrɛnna an bɛ taa nin waati in de la kalata la kɔyɔ tɛ y'a la basi tɛ y'a la maa si de ma kalata senuma an bɛ fɛ ka laɲini min kɛ kalata la o bɛ sɔrɔ bon premier ministre nalen ka jigiya k'a nana climat apaisé a ye an wele o don na Kati a ka direction na an taara a don
parti politique mais non badon depuis une concertation d'amne parti politique mais on a jama bomake parce que un parti politique faut kemé ani bi kono ton ko sigiro re de sera fantra sans fait donc on va dire ka foko politique mo premier ministre kura mbambulo politique mo en préparer no kana akuma nyoya parce que anga dana ya baka amba jigiya ko anana tika min kalfa parce que anangu me nyoye ka sura maga premier ministre ye ana be nyoye ame nyoye sujet munu kuna no ye jamana kuma ye no ye élection kalata la bela ben chugumna ana ma fo nyogo ko asila ay jigi sigi dama ay dana dang ay kuma fo foye anga sigi ko nana abo sira klinga parce que orona kasim difficulté do be élection ko la on yere politique to mo ye angango o fam parce que difficulté do ye jumay ni ay en tombera ni crise ngono kalata no bala bon est-ce que en politique mo yere kanga son o nyona ka kanga jamana kono tuguni wa e marakal falen no munu nabi parce que sani ga fo kibe kalata ge ibi miri kunu ambororo jume amaka tasra jumena donc ni uya bartle tuguni amba foti c'est-à-dire il m'a condition beroni qui ke kalata ga ko parce que ko doko ko ikata kalata la na tiena e de be yede parce que marakal falen be e de labi fin do be keni élection sera ko wa collège convoqué ne bolo politique mo ga nga fam jamana marakal falen no mun nabi munu mena obla ko ta élection na ul de ba jiya ko be sekta campagne na o be sekta ko élection campagne na kuma ula se yoro la en toute sécurité no yo condition chama de franonga ou be se ka awele kay na ko kalata doyi ma jiya ka fo bo bara ko parce que anga cadre de concertation na odona kasim ministre ya irana ko constitution courant min taranga jamana kono aye sharia shin chama ba kono munu na ni loi organique ka ngata pour que akase kala waleya aya irana 13 loi organique o de be no munu ka ngata CNT fait no lu anga wasablo mbi ambufu pour que bara inga sega ke basiki kono maleon be la nyini mukera kalata la o kasoro bon ambo baraw de kan ayere bolo la anga investigation ke anya eko ali CNT ka plénière temena ko o nyon duru woro o be temena a plénière la donc olu di loi organique do temena munu na ministre ku ya jiganye ko o be de be difficulté mumbe angata kalata la aywa bill ma chama ni ya foko kalata abe malion irambi abu sira dawbe ulugo ko te kalata ko kuma kana fo sabula ko dali aw bubulo abina fo aw bo kulula muna aw be ka sira kalata o be muna aw te fa ngata kalata la ka bo transition kono d'abord anko kalata be d'abord femu kama o de ka jamana nyemoko soro jamana kono den famba be bi yere jamana nyemoko muna jamana nyemoko munga wuli ka joy kasim mun be se ka jamana kono donga haminta ka kaka kelke bere ko aye misalu soro wakati temenono bamanon ko koni trouble mamu fa faka ne ban flablematiki na te abi jatige oui anga hamindo parce que encore régime démocratique kono la nous avons assisté à beaucoup de choses. Régime démocratique là non régime d'élection kera kana ni munu fangala en effectivement assisté Kassim au lieu des pactes nationalistes signés pour la démilitarisation de tous les septentrions maliens pendant 10 ans. Au pacte national monsiera kanga kelege cho sama guluma siri tamao ka o accord signé kulu sama ka bo anga jamana coréen fan fait ko fanga doga ko jumu pour anga jamana coréen fan bebi iba e ka foko élection kele ne kon la ki ba e ka foko accord de accord militaire de défense de fene signera kala takera kana ni mamune fanga la ka accord de défense signé ani tubabu ni nyogonche ka donc ka foko anga kelege mina an tese ga bo agent tese ga panga dugu do kuna kata dugu do kuna ka kla ka don tuguna an tese ga kelege mina san kofe ni ma do ka yamaria fenete iba o ma kala takera kam mamunu tagana tuguni iba ka foko olutun keleno ka jamana yere de ta ka jamana ke flafla manani ka ke ba foko bateme sira donc mun kadi muyi obino kanga jamana kon la et nous n'avons pas la même mise sur nos ressources, nous n'avons pas cette politique de gestion indépendante de notre pays au de nana ke gela chamay wakati muna transition bena Kassim anya ye de kafo
Assimi Goïta ninnu bɛna wagati mun na an y'a ye jamana kɔnɔdenw fanba ka hami ye mun ye sinon jamana kɔnɔden dans sa majorité écrasante u ka hami ye mun ye u y'o kɛ u ka kɛlɛkɛbere ye o de la u ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ an y'an yɛrɛ y'a la surtout que insécurité kɛra ka régime damadɔ bi Mali kɔnɔna la olu décida o la an tɛ se ka taa avion san kɔfɛ o kuma o banna pewu la diversité des partenariats u nana kana o di an ma kana jigi tugunda ma kana malien yɛrɛ kɛ fierté kasi ne bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna ne bɔra Venezuela o dongo i b'a dɔn k'a fɔ ko Venezuela n'i ko ko i ye malien ye parce que n'u ye farafinw ye a bɛ k'u kɔnɔ ko u ka jamana Europe jamana dɔ ou bien Amérique latine jamana dɔ farafin de don quoi mais ni e ko que e bɔra Afrique yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i bɔra AES jamana kan kasi ma bɛ kɛ i b'a fɔ komi u ye sanu ne tɔmɔ quoi k'a ye k'a fɔ k'an ka Ngolo Masiri tabɔ an ka transition saba bɛ wulikajɔ mun na nin ko nin de ye wulikajɔ yɛrɛ yɛrɛ ye jamana kumabɔli ko la quoi donc an ye jateminɛ dɔ de kɛ k'a fɔ ko kalata ko an sirannen don a ɲɛ ko parce que an ye comparaison de kɛ un régime militaire qui parvient à sécuriser la population, un régime militaire qui parvient à se battre contre l'insécurité, un régime militaire nous oka wuliga joye ka kongoni minogo ko kele pour que jamana kono donga na sega otugumna wa régime militaire mu ne do fana oka wuliga joye ka jamana ka honneur na ka dignité di ama ani ka fen chamanke oka baraye oyi. Contrairement à un régime démocratique, élection kera kana ni régime oui, no ka wuliga joye sanga ni wakati jamana kera batemensira bébé don tukumna population garantie l'inte population sécurisée l'inte fin fouille de thé non sur la base fin fouille de thé au basier fin oui jamana kono do me seku seme muna tukumna ay comparaison ne ke kaye ka fo que l'on était quoi donc au-delà c'est-à-dire ni élection ne be kɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔden fanba bi ye mɔgɔ dɔ de la k'a fɔ mun ka wulikajɔ ye jamana kɔnɔdenw ka lafiya n ko transition mun bɛ an kunna nin o ye misali belebele anw bɛ se k'an sɛmɛ fɛn mun na ka se k'an ka ɲɛnamaya fɛn o bɛ se ka lafiya cogo min na o la donc an ye comparaison de kɛ et au-delà de ça 30 secondes an y'a ye k'a fɔ tuguni ne fili ye fɛn dɔ ye quoi c'est-à-dire élection bɛ kɛ mais an tun b'a ye parti politique fɛn a fanba fɛn bɛ taa élection na an da bɛna na don yɔrɔ la n'Ala sɔnna Gima an b'a dɔn k'a fɔ i ni Bill bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ caman na mais daluya min bɛ e bolo o ye an ka taa kalata la i ka daluya ye jumɛn ye mun na an ka taa kalata la Kasim an ka taa kalata la o ye diyagoya ye transition bɛ ban ne bolo an ye dɔ k'a kɔnɔ an b'a kɔnɔ mais a bɛ ban don dɔ la o a bancogo an bɛ k'o de ɲɛɲini o de ye kalata in ye a bɛ ban cogo di a kana kɛ parce que ne ye politique mɔgɔ ye ne ye tɔn sigi de pour que ka fanga ɲini a kana kɛ ko anw bɛ message min fɛnɛ fɔ ko autorité k'i tulo jɔ o bɛɛ kɔrɔ n ye kuma dɔ fɔ n ka kuma daminɛ la kalata olu de b'a labɛn an ni ɲɔgɔn cɛ donc olu de kan k'a fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn an bɛ se ka aw wele nin waati aw ka taa kalata baaraw kɛ fɛn t'aw sɔrɔ fɛn t'aw la n b'i hakili lajigin Soumaïla taara campagne na a tununa bon an tɛ duwawu kɛ an t'a laɲini o ɲɔgɔnna wɛrɛ k'an ka jamana kɔnɔ kalata hukumu kɔnɔna na donc olu labɛn minnu bɛ sen na an kɔni b'a jigiya k'a fɔ transition kɛra cogo o cogo a kun kan ka cɛ parce que ne yɛrɛ b'a dɔn n b'a a f'i ye autorité minnu bɛ yen bi b'a dɔn ko wali olu ka intérêt tɛ an ka to nin kɔnɔ kudayi parce que a man ɲi. fo ban waati ka y'a la sa kɛ. o de ye a kun yɛrɛ yɛrɛ ye parce que transition nana de camancɛ fanga de don ko k'a bɔ fanga dɔ la k'a ba yɛlɛma donc o waati il faut que a ka ban a kɛra 2025 o a kɛra 2026 o mais a kɔni bɛ kuncɛ a kuncɛ cogo ɲuman o de ye élection ye an b'o de f'u ye u ko o de labɛn an kɔni ka demande an ka taa élection an ka kalata d'accord mais kalata minɛnw olu de b'a dɔn a dɔ ye EJ ye an politique mɔgɔw yɛrɛ ka demande forte ye parce que an yɛrɛ de ye laɲini kɛ assise tɛmɛnenw ni fɛnw na hali assise nationale de refondation min kɛra kɔsa in na a fɔra kɔnɔ parti politique ni société civile bɛɛ ka presque ka demande kɛra ko ka EJ sigi bon an y'a ye u ye EJ sigi bon EJ fɛnɛ difficulté dɔw yera sigili la n'o ye
bon ay égiré comment on appelle la référendum est organisé là tout comme na mo ba do wi appui administration territoriale de ka indépendance totale tout bolo donc au lieu de kala tamina wi munu kan ka labɛn ka sinsin u yɛrɛ k'a dɔn autorité k'a dɔn tiɲɛ na sisan an bɛ se ka taa kalata la sinon transition in kasi ma an tɛ se ka to a kɔnɔ ayi an tɛ se ka to a bɛ ban o f'a ka ban mais a bɛ ban o o ye diyagoya de a bɛ ban o a tɔgɔ de ko transition ko fɛn dɔ passage aw sigikun ye ka fanga ta ye bon parti créera o de kama o nɔgɔ t'a la o hali n'an b'a jigiya n'i y'a ye sɔrɔsi kɛ fɛnɛ Wolobasiri tabaga nana i sen don fanga mara kɛcogo la o b'a yira ko politique mɔgɔ dɔw de dɛsɛra o fana ye tiɲɛ ye dɛ fanga mara kalifala minnu na par le passé u y'u ka limite yira parce que ni u tun ye baara kɛ faso jama tun tɛ bɔ k'u gɛn an kan ka mun kɛ sa yaasa an kana bi o ɲɔgɔnna kɔnɔ k'i ma parce que problème ye yen de ye min kan ka kɛ bɛɛ bɛ fɛ an ka taa élection na jama caman bɛ fɛ an ka taa élection na hali n'o y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu fana tɛ fɛ an ka taa élection na mais aw minnu bɛ fɛ an ka taa aw bɛ mun bila sen kan ka jigisigi jumɛn fɔ jamanadenw ye pour que min tɛmɛna ka ban aw ɲɔgɔnna wɛrɛ kana na ɲɔgɔn aw kana na k'a na tuguni kasi mun tɛmɛna anw de sira faso jamaw fɛ minnu wulila k'a fɔ ko pratique kɔrɔ min bɛ ka kɛ k'a man ɲi an b'a jigiya jamanadenw ɲɛkɔrɔ ni Wolobasiri tabaga minnu bɛ yen bi n'an b'a yiru an b'a jigiya k'a fɔ ko vraiment u y'u nin di jamana ye parce que n'u kun sɔnna k'u tɛ jamana ta kɛ jamanadenw ta kɛ a kun tɛ kɛ tan tɔ u sɔnna ka sacrifice kɛ jamana ye u y'a bila yɔrɔ min na n ti maa wɛrɛ dɔn politique mɔgɔ minnu cɛsirilen don alliance du 22 septembre kɔnɔ ni anw ye fanga sɔrɔ o nɔfɛ an b'a jigiya dynamique mun taara transition autorité fɛ an b'a jigiya n'an ma dɔ far'o kan an tɛ se ka dɛsɛ o la parce que o tɛ se ka kɛ o Gasim ni i yɛrɛ dɛsɛr'o la faso jama b'i gɛn o. mais Gima problème ye min ye mɔgɔw sirannen de don u b'a fɔ de ko politique mɔgɔ kana na taa an lasegin kɔrɔlen ɲɔgɔnna na an bɔra mun na an kana taa an yɛrɛ sɔrɔ Faransi tɛgɛ kɔnɔ an kana taa an yɛrɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ la tuguni mɔgɔw kana nimisa u ye san ba minnu kɛ nin ye k'u sigi ka muɲu ka sɔrɔ su to fanga la aw kana n'a ta ka tila ka taa i n'a fɔ Gassama bɛ min fɔ ka taa an ci Faransi tɛgɛ tuguni. bon o ye u fɛnɛ ka hakɛ ye parce que ni mi ka mara ni i trompera ka caya ni i ye i jigiya caman da fanga kan ni fanga ma se ka o jigiyaw fa i ye diyagoya ye n'an bɛ ka taa kura wɛrɛ la i bɛ siran mais an b'a jigiya ko diɲɛ yɛrɛ bɛɛ ye risque de ye o Kasim ne bɔra n ka so ka se yan nɔ ala ko tɛ yan o tɛ yan mais maliyɛnw k'a faamuya ko jamana fɛnɛ dakan dɔ ye ka taa élection na jamana dakan dɔ ye kalafili ka kɛ dɔw ni dɔw cɛ o ye jamana yɛrɛ fɛnɛ dakan ye quoi o ye sariya ye o ye sariya de ye n'an bɛ démocratie kɔnɔ dɛ n'an bɛ démocratie kɔnɔ o ye sariya de ye an ka taa kalata la donc kalata fɛnɛ anw b'a laɲini mais minnu bɛ fanga la bi olu de bolo b'a la a organisation kan ka kɛ cogo min na olu de b'a dɔn anw fɛnɛ ka laɲini don mais olu de b'a dɔn nin waati in de la an bɛ se ka taa la nin waati in de la an bɛ se ka taa la o tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye aw politique mɔgɔw yɛrɛ ma ne kɔni b'a dɔn o de ye a ko jɛlen ye mais maliyɛnw bɛ siran minnu na u k'a faamuya politique mɔgɔ bɛɛ ma dɛsɛ koyi politique mɔgɔw y'a tiɲɛ o kuma tiɲɛ ka fɔ mais a bɛɛ tɛ fanga mara kalifala minnu na Kasim u ye jamana ci mais u ka daw la génération kuraw de bɛ ka wuli Mali politique scène kan u ka daw la u ka jigiya sɛnbɛw la an bɛ don u jukɔrɔ n'Ala sɔnna ma Kasim u ɲɛ bɛ min na n'an ma dɔ fara a kan an tɛ segin an kɔ. Bill an y'a ye k'a fɔ jamanadenw ka siran fanba ye min ye o ye an kana segin an bɔyɔrɔ kɔrɔ la fɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka mun fɔ n'an ma taa kalata la an ni partenaires tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an ma taa kalata la an bɛ min bɛ mɔgɔ da n bɛ k'o de f'i ɲɛna dɛ o kɔrɔ tɛ ko ne hakilina don mɔgɔw ko de n'an ma taa kalata la an isolé an bɛ kɛrɛfɛ an ni mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn bolo an ni mɔgɔw tɛ se ka bɛn dɛmɛ tɛ se ka don lafiya tɛ se ka na anw bɛ mun nɔfɛ fana ka se ka baara kɛ ni jamana minnu u tɛna o dayɛlɛ an ye jamanaw bɛ k'u mabɔ an na an ni minnu bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ caman bɛ k'i mabɔ an lamini jamanaw fana bɛ ka taa élection na Ghana bɛ ka fɔ an ye don o don min ye Sénégalais ji bɛ ka da o sɛnɛ na jamana wɛrɛw bɛ ka élection kɛ ko Mali bɛ se ka to tan wa dɔw fana ka miirina ye nin ye e bɛ mun fɔ olu tigiw ye. d'accord n bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ an balima minnu u ka hamina n bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ a la o de ye k'a fɔ Kasim ko da ɲɔgɔn ma o ye ko la tiɲɛ ye parce que anw tun bɛ degun mun kɔnɔ ani anw bɛ situation mun kɔnɔ bi hakili la jamana wɛrɛ minnu bɛ k'a fɔ nin tancogo la ma d'a la ni olu b'o degun kɔnɔ quoi o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ mun na ko an bɛ ka isoler ne bolo depuis transition in nana o ye maaw ka kuma de ye maa minnu yɛrɛ bɛ fɛ ka miirina su don mɔgɔw kun ma quoi sinon le Mali n'a jamais été isolé n ko ni Nations Unies ka assemblée générale bɛ kɛ
Mali bɛ ka kɛnɛ kan ni isolation de don Mali tɛ wele a kɛnɛ kan u bɛ Mali bila a dama na AES bɛ bila a dama na mais Mali bɛ taa kɛnɛ kan o ye fɔlɔ filanan ye jumɛn ye partenariat bɛ Mali ni jamana wɛrɛw de ni ɲɔgɔn cɛla la o partenariat ninnu an b'olu de wele ko des partenariats stratégiques et nécessaire sabula an tun bɛ wagati mun kɔnɔla la o partenariat ninnu tun dannen no mɔgɔ kelen de ma quoi i b'a fɔ ko maa dɔw de bɛ yen nɔ ko furuɲɔgɔnya tun bɛ an ni olu de ni ɲɔgɔn cɛ wa diɲɛ kɔnɔ furusa tɛ yen nɔ quoi an n'olu de bɛ to ɲɔgɔn bolo o ko de banna il faut reconnaître aussi que k'a fɔ ko kumakan minnu bɛ fɔ nin parfois nous qui parlons de la révolution manipulation b'a kɔnɔla la quoi nous disons que le seul ennemi de la révolution ça c'est de la confusion ça c'est pour créer ka se ka filiw de mirinasiw don mɔgɔw kuma quoi ni dun y'a ta ka jateminɛ jamana jumɛn de bɛ yen nɔ mun ni Mali tɛ en collaboration hali ani jamana mɔgɔw b'u bolo ɲɛsin mun ma a n'an bɛ an bolo ɲɛsin mun ma ni o ye français n'u ka politiki juguw de tun kɛlen don sababu ye ka gɛrɛntɛ don an ka ɲɛnamaya la n ko hali sini olu bɛ wuli ka jɔ la ko pour que u ka avion so mun bɛ yen ni o ye Air France ye ko bɛ se ka na cogo min na tuguni ko ka dayɛlɛli kɛ Mali kɔnɔla la u bɛ ka laɲini wɛrɛw kɛ pour que u ka segin ka na Mali kɔnɔla la c'est parce que jamana kɔnɔdenw jɔra jamana ɲɛmɔgɔw de jɔra fo ka tila ka principe saba in ka o de dicter quoi donc o principe saba mun de bɛ yen nɔ prince fɛngɛ Kassim ni o fɔlɔ ni o est défense de la souveraineté ni o filanan ça c'est le respect des choix stratégiques élaborés par le Mali à sabanan la défense des intérêts vitaux du peuple malien au principe saba mun filɛ nin ni n'an bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ a ka kɛ nin bolodiɲɔgɔnma de kɔnɔla la o dɔ ye donc o k'an b'o kɔnɔla la mun ye kalata ko ye an ko n ko n'i ye anw ɲininka régime mun bɛ yen nɔ que ça soit un régime militaire ani régime démocratique a régime mun bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka jamana kɔnɔdenw hamina fa munna ko fa ka wuli ka jɔ kɛ n'an bɛ o kɔ munna ka di a ka d'anw ye n ko an ka o ka continuer parce que qu'est-ce que nous on pense anw bolo k'a fɔ an ka ɲɛnamaya tɛ jamana ka ɲɛnamaya ye quoi anw tɛ se ka jamana ka ɲɛnamaya ka o comparer anw yɛrɛ ka ɲɛnamaya la parce que anw bɛ taa jamana de bɛ to yen nɔ quoi donc n'an ko k'an ka ɲɛnamaya dɔrɔn kɔnɔla la ko mais bi est-ce que a fana ka ɲi fana an ka to transition fana na ten ko a tɛ kun fori wa non transition jamana ka ɲɛnamaya bɛ se ka dan o ma wa non jamana ka ɲɛnamaya tɛ dan o ma n bɛ ka anw ka hakilina de fɔ maintenant n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ la n ko transition n k'a b'u ka hakili la ka taa élection na a b'u ka miirina la o n'i ye ko in ta ka jateminɛ dɔrɔn transition ka hamina dɔ ye ka taa élection na n ko nka n ko an bɛ u kɔ je pense que le camarade Guima aussi a dit la même chose n k'an bɛ u kɔ parce que olu de b'a dɔn nous ne sommes pas dans le secret de Dieu olu bɛ fɛn caman dɔn jamana kɔnɔ ko la anw tɛ mun dɔn labɛn bɛ sen na o mais problème ye mun ye sisan nɔ dɛ maa dɔw de bɛ fɛ depuis la rencontre avec le premier ministre ko premier ministre ni bɛɛ tiɲɛ k'a ka élection date dɔrɔn fɔ an ɲɛna ba in ko wɛrɛ b'olu kɔnɔ dɛ non ko wɛrɛ de bɛ olu kɔnɔ i y'an wele dɛ an nan'i ka wele lamɛn i ye réforme politique institutionnelle ko kuma min fɔ an y'a bɛɛ mɛn relecture du fichier électoral an y'a bɛɛ lajɛlen mɛn i bɛ kuma cogo min na vraiment an sɔnna i ye vraiment an tɛ nin kɔ dɛ an bɛ élection don de nɔfɛ nafa tɛ nin kuma si la élection don dɔrɔn fɔ an ɲɛna n ko de kɛra o de bɛ mɔgɔ gan i kama na o non o de bɛ mɔgɔ gan est-ce que o tɛ parti politique fana ka hakɛ ye exactement c'est comme si n bɛna mun f'i ɲɛna n'i y'a mɛn ko e bɛ sigi jamana kɔnɔden dɔw de kunna jamana de bɛ yen o jamana kɔnɔdenw fana sɔnnen don i ye de o ne bolo k'a fɔ c'est vrai parti politique ça c'est la conquête et l'exercice du pouvoir mais a bɛ kɛ wagati la wagati mun ni jamana fana an b'a bisigi k'a fɔ jamana basigilen don wagati mun ni jamana kɔnɔdenw bɛ kan kelen fɔ e bɛ se ka na k'i ka fanga kɛ lafiya kɔnɔla la mais wagati min na ne ni si tɛ yen nɔ ne bolo k'a fɔ gɛlɛya bɛ don o la yɔrɔ dɔw fana la quoi ka bɔ kuma la ni mun ye an ko au niveau du mouvement pour la résistance citoyenne an ko n'a ma ɲɛ k'an bɛ taa kalata la filanan y'o ye fana an b'a ɲini Assimi Goïta fɛ qu'il soit candidat oui an b'o ɲini Assimi Goïta fɛ qu'il soit candidat pour que la dynamique déclenché ou enclenché là soit continué parce que jateminɛw kɔnɔla la an y'a ye k'a fɔ hakilina dɔ talen don ni Assimi ye candidat ye
an bolo o hakilina ninnu bɛ continuer o bɛ se ka don ba la cogo min na an bɛ kɛlɛ mun kan go mun kan o bɛ se ka continuer o b'an bɔlen o bɛ kɛ an bɔlen transition kɔnɔna la mais dynamique mun na enclenché no o dynamique in bɛ continuer quoi o de ye an ka proposition ye ni kalata bɛ kɛ il faut que ni kalata bɛ kɛ Asimi ka kɛ cɛba ou bien aw bolo maaw kan k'u labɛn bɛɛ lajɛlen k'i fasa fili de. Bon, Kassim, o ɲininkali o ye question de candidature, ça c'est personnel. Ni maliden bɛɛ ka kan ka kɛ candidat ye ni n'a ka di ye bɛ kɛ candidat ye président min bɛ yen bi jamanadenw ka danaya b'a kan ni a bɛ fɛ ka kɛ candidat ye ale yɛrɛ de b'a jira k'a bɛ fɛ ka kɛ candidat ye n'o kɛra n'an kan ka baara min kɛ politique sira fɛ an b'o baaraw kɛ parce que an dalen don a la an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko maa don min bɛ jamana ko baara la maa don min cɛsirilen don jamana ko la depuis a nana a m'a miiri a yɛrɛ a y'a miiri jamana de la ni jamanadenw mais a ka candidature ko kuma o kuma ça c'est o y'a ye ka hakɛ ye n'a yɛrɛ y'a faamu k'a bɛ fɛ ka kɛ maa man k'o laɲin'a fɛ wa maa bɛ se k'o laɲin'a fɛ mais anw bɛ tɔn min kɔnɔ anw ka jɛkulu kɔnɔ ni candidat ko kuma bɛ kɛ jɛkulu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka candidat ko kuma kɛ maa kelen tɛ se k'i sigi k'a fɔ ko dɔ ka kɛ candidat ye mais candidat ko le choix moi je pense que ça c'est personnel. Bon, camarade de kuma caman fɔ élection kɔni transition an b'a kɔnɔ nin ya depuis 2020 depuis 2000 faso jama de danaya dɔ wulikajɔ kɛra fanga dɔ bɔ yen an nana ka na ko camancɛ fanga an y'a sigi olu na ne tun bɛ salle kɔnɔ concertation salle kɔnɔ politique mɔgɔ dɔ ye kuma dɔ fɔ a kuma in an bɛɛ kun ɲinana Bill ka kuma fɛ parce que bɛɛ ko premier ministre an dalen don i la premier ministre tiɲɛ yɛrɛ la i b'an ka danaya jɔyɔrɔ la premier ministre n'i ko k'an ka taa sira min fɛ an b'o la mais date fɔ an ye dɔ sɔrɔla salle kɔnɔ n'o ko k'aw ye kelen fɔ an ye o ma bɔ aw ye fila fɔ an ye o ma bɔ n'aw bɛ sabanan fɔ an ye premier ministre ne b'a ɲini aw fɛ aw k'aw miiri kosɛbɛ parce que n'aw fɔ n'o bɔra ma n'aw ye mun sɔrɔ a la o y'aw yɛrɛ kelen ka laɲini ne ko vraiment nin ye kuma min fɔ k'ala kan ka sɛmɛ nin kuma la mara fanga ɲini na mais o de b'a labɛn voilà kodem voilà o ye kuma caman fɔ dɔ sɔrɔla salle kɔnɔ mun ma aborder o ka sens fɛ n'o y'a jira ko ni date fɔra ni aw ye date fɔ an ye a y'aw jija aw ko o bɔ a sira fɛ parce que kelen bɔra a ma fila bɔra a ma ka tila ka saba bɔ a ma n'i ye politique mɔgɔ y'o fɔ o y'a ye n b'i bonya ka se yɔrɔ dɔ la i jija n'i bɛ danbe voilà n'i bɛ na kumakan fɔ ye ni jɛ i ka a bɔ a sira fɛ an b'o jigiya k'a fɔ ko premier ministre min bɛ yen a tɛna pression tɛna na a bɔ o sira kan maa ba sigilen don maa don. mais nin bɛɛ la aw yɛrɛ mɔgɔ tɛ min faamu nin na aw minnu yɛrɛ kan ka fanga ta aw tɛ ka mɔgɔ la ta k'u ka taa fichier électoral organique bɛ yen mɔgɔ yɛrɛ ɲɛ tɛ foyi la aw da an ka taa élection na aw yɛrɛ kan ka baara minnu kɛ ka jamanadenw labɛn an ɲɛ t'aw la o si la aw tɛ k'aw ka mɔgɔw kalan aw tɛ ka fɛn kɛ maa kunna aw kɔni ko dɔrɔn an ka taa élection na dɔrɔn mun de b'aw bolo élection na mun de dogolen. fichier révision na anw ka représentants bɛ mairie caman na pour que ka jamana dɛmɛ mais bi an bɛ bunakun min kan bi Kassim maaw de politique kuma de kɛra ɲugutɔ fɛn an ka jamana kɔnɔ o de la o de la bon a bɔra mara minnu ye mara kɛ ka tɛmɛ parce que Kassim an ka kuma a fɔra an kɔ dɛ. ayi dɛ a ma fɔ Kassim mara kama bɔli fɛn minnu kɛra aw sen yera kalataw la o. an sen yera kala an ye fanga ɲini an sen yera mais mara kɛcogo a ma fɔ ayi aw ma mara kɛ maaw ni marakɛlaw jɛra fɛn min tun man ɲi aw wulila k'a fɔ wagati dɔ la o ye tiɲɛ ye nka aw fana ka sɔn k'a fɔ u ye fɛn caman kɛ aw ma kuma o la. Kassim parce que fɛn dɔw bɛ yen an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Gimba démocratie taabolo ye min ye aw b'o dɔn o majɛw caman yera yan a y'aw ɲɛw tugu kan a ye sɔn o ma maliyɛnw bɛ min nɔfɛ politique mɔgɔw fan fɛ bi a ka jɔn ko Ala fɔ anw ye ninnu kɛ o ma ɲɛ an ka sira kura ta tilennenya kan mɔgɔw b'o faamu nka n'aw nana k'a fɔ k'a bɛ dɔ bɔ a la ka dɔ don a la classe politique ye classe politique de ye dɛ. Kassim kelen de. Kassim i ka ɲininkali la i y'a jira n na de ko pour que population tɛ ka sɔn ka taa kalata i tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛn kalata sɛbɛn sanfɛ. donc an politique mɔgɔw anw bɛ ka mun kɛ parce que aw ka baara de don. parce que politique kuma de kɛra ɲugutɔ fɛn ye mais politique kuma min kɛra ɲugutɔ fɛn mɔgɔ dɔw de ye politique bila o fɔlɔ f'i fana ka sɔn ka o kuma ma o. ne ma ban o ma o. minnu ye mara ta ka kɔrɔ minnu ye jamana in destiné kalifala minnu n'a ka kɔrɔ olu de ye politique bila minɛn kɔnɔ
anw yɛrɛ nana sɔrɔ minɛn kɔnɔ an ka combat yɛrɛ k'a bɔ o minɛn kɔnɔ k'a yira maliyɛnw na ko politique tɛ kalabanciya ye ŋunanfagiya tɛ politique ye hɔrɔnya ni danbetigiya de ye fo maliyɛnw k'o de faamu parce que olu y'a bila minɛn min kɔnɔ olu y'a bila minɛn min kɔnɔ n'i nana politique fanga la i yɛrɛ i nagakɔrɔla i ta o de yirala maliyɛnw na Mali baara tigɛ bon an bɛ fɛ maliyɛnw ka faamuya de anw wulila ka don politique la ni hakilina min an ye min sɔrɔ politique sɔrɔ minɛn min kɔnɔ anw nana an bɛ kɛlɛ de kɛ pour que k'o changer sinon an ma sɔrɔ maa fɛ minnu ye mara kɛ dɛ mais anw sɔrɔla maa fɛ minnu ye mara kɛcogo fɛn fɛn ma ɲi Kasim e y'a seere camarade Bill bɛ yan Bill ye seere anw sɔrɔla maa fɛ minnu y'o dénoncer k'a fɔ ko politique Mali kɔnɔ minnu ye politique baara kɛ ka kɔrɔ u ye politique kɛ ɲugutɔ fɛ ye jamana kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ donc o de y'anw ka combat ye maa min b'anw ka président Nuhu Sar bɛɛ b'a dɔn ko politique kan ka segin ka kurakuraya jamana in de kɔnɔ parce que a bɛ minɛn min kɔnɔ u y'a bila minɛn min kɔnɔ n'a ma wuli jamana yɛrɛ de bɛ na tunu parce que politique baara tɛ se ka bɔ jamana baara la o Kasim mɔgɔ ɲɛnamaw de ka ca jamana in kɔnɔ olu de y'i ban politique baara ma Kasim kuma tiɲɛ o de ye n'a a y'aw ban ma maa minnu ye kalabanciw ŋunanfagiw ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u ta tɛ jamana ko ye olu de bɛ jamana ta k'a don u sago fɛ o dɔ de y'anw ka engagement parce que u b'o de yira an na karisa aw tɛ se ka avancer Mali politique la karisa parce que i tɛ zon ye parce que n'i ko k'i tɛ zon ye i tɛ place sɔrɔ o dɔ fana b'an ka électorat la dɛ Kasim maliyɛn minnu tigɛlen don politique mɔgɔ la bi anw taara élection caman na anw yɛrɛ kɛra candidat caman na mais maliyɛnw yɛrɛ de b'a yira ko n'i ma kɛ ŋunanfagi ye ko n'i ma kɛ so ye ni fɛn t'i kun o de don parce que n bɛna misali kelen f'i ye i bɛ taa sɔrɔ aw ka sigida la karamɔgɔ alimami bɛ yen impôt directeur i b'a sɔrɔ a bɛ ka jamana wari de ta selo seli a bɛ saga di alimami ma dugutigi ka saga bɛ taa ni élection sera e mun ma deli k'i kanbɔ jamana e mun ma deli ka jamana baara de kɛ kuma tɛ ka wari ni e n'o taara i b'a sɔrɔ dugutigi alimami sigida maakɔrɔ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'e bin ka di so ma bon o de b'an ka politique bilalo minɛn de kɔnɔ donc an ka kɛlɛ dɔ ye o de ka changer aw fana de kan ka baara kɛ k'a yira dugudenw na k'a fɔ ninnu bɛ nin na sinaya kɔrɔ yɛrɛ o de ye o Kasim ɲuman i b'o de lataa ɲɛ ka kolon k'o labɔ kɔ cɛkɔrɔba dɔ k'o ma o don ko a ko fɛn saba de bɛ an fɛ yan o tiɲɛ dɔnnibaw olu nata bonyana fɛntigiw olu nata bonyana maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ kodɔn n'u bɛ ko kalama olu fana nata bonyana n'o bɛɛ dɛra ka don dugu min kɔnɔ namara ni yuruguyurugu la a ka gɛlɛn maaw ka se ka tilennenya sira ta parce que olu de bɛ se k'u jɔ o jɔyɔrɔ ka tiɲɛ fɔ bɛɛ ye ka bɛɛ bila sira kelen kan aw minnu fana bɛ yen n'aw bɛ politique jɔyɔrɔ la bi f'a k'a dɔn k'a fɔ waati min na maaw bɛ ka fili u bɛ ka sira bila a k'aw ta fɔ n'a y'aw ta fɔ a mɛnna a ma mɛn tulo kunnandi dɔw b'a mɛn u bɛ baara kɛ ni a ye bi na mɔgɔw bɛ ka sira mun ɲɛ ni o dogolen tɛ aw la aw yɛrɛ b'a kalama k'u kɛlen don ka politique kɛ nɔgɔ ayi u ma politique kɛ nɔgɔtɔ fɔ u ma politique mɔgɔ kɛ nɔgɔtɔ fɔ u ye fɛn dɔw de ye min kɛr'u la mun yirar'u la an bɔra min na halisa an ma taa ka da o sini sɔgɔma dɔrɔn k'a fɔ ko anw saba ye candidat ye fɛn bɛ e min wo e de bɛ taa k'o de kɛlɛ kɛ ka danaya kurakura jamanadenw ye k'a f'u ɲɛna politique tɛ nin ye nin de don Kasim o ye fɛn dɔ fɔ ko an kana ko sanga ɲɔgɔn ma diyagoya don ni politique ko bɛ sen an b'a sanga ɲɔgɔn ma fɛn minnu ye mɔgɔw sɔrɔ misali ɲuman ni misali kolon i b'u bɔ ɲɔgɔn na pour que mɔgɔ ka se ka sira tilennen ɲuman de ta n'o tɛ an bɛ ka girin min hali si dɔgɔkun daminɛ in na an y'a fɔ mɔgɔ caman ɲɛna anw yɛrɛ kɔni fɛla ka girin ka taa élection na tuguni danger bɛ a la o y'anw yɛrɛ fɛ nka transition fana tɛ se to yen ten cogo la f'a ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan min b'a to a fana kuncɛ cogo bɛ yira parce que i ye transition kɛ san 100 ye o a laban bɛ kɛ élection ni transition ɲuman don i y'a kɛ tile 1 ye o ni transition ɲuman don a bɛ laban ni kalata de ye n'an kɔni bɛ démocratie kɔnɔ dɛ parce que jɔyɔrɔ fɛn filɛ sɔrɔdasiw bolo nin a bɛɛ ye politique jɔyɔrɔ de ye u bɛ politique baara de fana na o ka bɔ mɔgɔw ye siga la u bɛ politique mɔgɔ minnu nɛni u bɛ ka politique mɔgɔ minnu dɔgɔ u bɛ ka ninnu fana bɛ politique de la maintenant u bɛ ka se ka mun de kɛ n'an ka politique mɔgɔw m'o kɛ n'o bɛ ka mɔgɔw jigi sigi dɔw bɛ se ka far'o kan cogo di u bɛ se ka sinsin cogo di hakili la politique mɔgɔ bɛɛ kan k'i ka tata n'i ka bilata sɔrɔ nin de kɔnɔna na o bɛ ɲɛsin Bill ma Bill tiɲɛ don a ko ni a ma ɲɛ k'an bɛ taa ko Asimi ka kɛ cɛbɔ ye munna Asimi bɛ kɛ cɛbɔ ye o tuma aw politique mɔgɔw yɛrɛ dan t'aw yɛrɛ la tuguni wa mais n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔla la k'a fɔ ko an ko ni cɛbɔ bɛ kɛ Asimi ka kɛ candidat ye dɔwɛrɛ tɛ maa tɔw dɛsɛra mun na quoi ni maa dɔ nana k'o baara kɛ Kasim ka se ka yanga di jamana ma
ka jamana bila minan kɔnɔla la bonya ni karama bɛ da jamana kan bonya ni karama bɛ da jamana kɔnɔdenw kan laɲini minnu bɛ an nɔfɛ an bɛ jɛ ka baara kɛ partenariat stratégique partenariat gagnant gagnant olu bɛ se ka k'o tɔbɔtɔ cogo min na an ko ko o dynamique de ka continuer parce que an tɛ ni kɛlɛ ninnu na an yɛrɛ kama quoi Kasim an bɛ kɛlɛ mun na bi bilahi jamana ko kɛlɛ de don wa bi kɛlɛ tɛ dɛ 100 ans 120 bisaba parce que nous an ko ko an bɛ dynamique mun kɔnɔna la ko an bɛ kɛlɛ kɛ nous sommes une génération déjà sacrifiée an y'a ye k'a fɔ Kasim ko dans chaque pays développé du monde entier à un moment donné de leur histoire une génération s'est sacrifiée pour le bonheur des générations futures. Et nous sommes une génération déjà sacrifiée. Vous convenez avec moi, les partis FAD, nous sommes au lieu partouiller, Guima nous, en belle génération clé. Mais il va y avoir en belle génération hamina et clé. Ça c'est un devoir générationnel, ce qui veut dire quoi? Il faut se battre pour le bonheur de la nation. Aux générations, parti génération monumbeno ani olube nyoron soro alla soro anga tointe parti politique mais anga toin fene politique toni fene quoi mais politique to munedo oye ka mirina do mo kuna mirina muna be se ka ke sababu ye ka jamana fetu muna ka wuli ka jota ki sacrifier pour que ka jamana be de mun kono la ka se bo o de mun kono la to muna le choix porté à la personne de Assimi Goïta, ce choix-là, ce n'est pas un choix fortuit. Parce que anya e barado de kera. Non ma anko ko Assimi, non ko Assimi anko anano fe jekulu, ankame olu dema. Maintenant ya mbolo bo ba mono nyumana ko ki bolo bo commandant mbolo ko kata di garde frokoma. Garde ko ya fama quoi. Donc c'est-à-dire ko wara de nya fiena ka fo kambe gumun kam bibina, c'est qu'un côté non amenyeta de no fait quoi. C'est comme si avec photo comme là ko ibe taki jatemne jamana ko de la ko fladron ye mun ke jamana la ani ye mun ke ika jamana ye o de be ta ko laje ni ka keta ka ki ka jamana ye no le fanga bonyara ka teme ye mun ke jamana ka dana be daika an dunya ye ka fo autorité de transition mun be an kuna ye mun ke jamana ye o de nafa ka bon ko jugun ka teme ye mun ke jamana la an be kuma élection ko nunu kan Kasim Iba ye antara jamana do la iba do ka fɔ ko élection tun bɛ préparé Kasim depuis kɔfɛ ka na an ka jamana de oui élection tun bɛ préparé depuis kɔfɛ de ka na an ka jamana nin kɔnɔ élection yɛrɛ n'i y'a processus ninnu ta ka jateminɛ Kasim iba ye k'a fɔ déjà maa minnu yɛrɛ b'u présenter comme candidat i bɛ taa sɔrɔ a maa caman fana bɛ yen je dis bien a maa caman fana bɛ yen o parrainé len ni kɔfɛ mɔgɔw de o fana b'a la wa o fana de bɛ yen nɔ kɔfɛ mɔgɔw de bɛ yen nɔ ka se ka financement di u ma cogo min na ka se k'u organiser cogo min na deal de bɛ kɛ u ni kɔfɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ comme ça kalata ko kɔnɔna la dɛmɛ fasugu bɛɛ bɛ kɛ yen wari fasugu bɛɛ bɛ di e ma bon ni e ye fanga fana sɔrɔ sisan nɔ a b'i n'a fɔ k'a bɛ kɛ partage de gâteau de donc cela veut dire que o ko minnu bɛ yen nɔ anw ko k'an sirannen don hali yen fan in fana la parce que parti politique kɛmɛ ni mugan bɛ Mali kɔnɔla la bi bi in na il faut pas qu'on se cache la face a caman bɛ yen nɔ o mɔgɔ wariw tɛ bɔ yan non à source des revenus on se pose la question a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn o c'est vrai état bɛ financement o kɛ parti politique ye o ma jɔ a mais an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ tɛ banaba ye ka tɛmɛ parti politique caman kan Mali kɔnɔ yan nɔ aw labɛnnen don fɛnɛ o ne y'a mɛn a dɔw yɛrɛ ka discours la k'a fɔ ko hali sini ko n'olu nana kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye n bɛ ka kuma plateau de kan dɛ u y'a fɔ plateau dɔw kan k'olu bɛ faransi wele ka na ko n'olu kɛra ɲɛmɔgɔ awɔ ko n'olu kɛra faso ɲɛmɔgɔ ye n'olu ala ye fanga di ala kana fanga di olu ma yanni diɲɛ wuli yɛrɛ cɛ quoi ko ni ala ye fanga di olu ma k'an bɛ k'an ban maa minnu na k'olu bɛ faransi wele ka na olu bɛ diɲɛ jamana bɛɛ wele ka na a weleli in dɔrɔn tɛ dɛ an banna olu bolo sira mun kan dɛ olu bɛ segin ka na ni o sira kelen don parce que o de la an ko ko an bɛ tiɲɛ ko kɛlɛ de la quoi Kasim jamana in kɔnɔ an bɛ tiɲɛ ko kɛlɛ de la Gimba Sidibe fan fɛ alliance du 22 septembre Gimba tiɲɛ don an kan ka taa élection na i yɛrɛ y'a fɔ premier ministre ye laseli caman kɛ a ye fɛn caman fɔ mais aw parti politique aw yɛrɛ mun sera ka mun fɔ a ye labɛnni taasira la dɛmɛni taasira la yaasa an ka se ka taa kalata in fana na parce que o jɔyɔrɔ fana b'aw bolo o kɔnɔna na an n'a ka sigi la parti politique minnu tun bɛ salle kɔnɔ ye caman ka laɲini taara premier ministre fɛ cadre de concertation ye
k'a kana jɔ tuguni n'an bɛ to ka ɲɔgɔn ye ni majɛ minnu b'a kalo la kɔnɔ siɲɛ kelen wa bɛ siɲɛ fila kalo kɔnɔ de. bon comme o bɛ minisiri yɛrɛ de bolo a bɛ a ka agenda lajɛ a bɛ se k'an wele wagati min mɔgɔ caman y'a jigiya salle kɔnɔ ko ni sigikanfɔ in cayara a dɔ la filiw tɛna baara la a dɔ la a ka sarakali k'aw la quoi. voilà maliyɛnw fɛn minnu bɛna kɛ aw ka ɲininka a la. voilà maliyɛnw tɛna ka ta aw ka se ka baara kɛ a ka se ka dɔn min bɛ sen na. voilà bon a dɔw la ni an y'o sigikafɔ caya maliyɛnw tɛna jigin ale la maliyɛnw tɛna jigin politique mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ la donc mɔgɔ caman y'o jigiya bon caman ka jigiya fɛnɛ fanba taara a kan organe min bɛ ka sigi sen kan n'o organe unique de gestion des élections ye a ka se k'a ka indépendance totale sɔrɔ EJ o baara minnu bɛ ka kɛ ni fichier kura est-ce que minɛnw bɛɛ bɛ EJ bolo fɔlɔ minɛnw administration territoriale de bɛ ka appui k'a ye fɔlɔ bon moi an b'a jigiya an bɛna taa élection présidentielle min na o b'a sɔrɔ hali ni o ma kɛ Kasim élection ye parti politique de bɛ taa compétition na ni an sɔnn'a ma ko nin de bɛ kɛ administration territoriale de tun bɛ élection na bɛn ani EJ bɛ se k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kɛ pour que an ka nin élection in kɛ parce que bɛɛ bɛnna ka ko élection kelen de ka kɛ fɔlɔ o ye jamanakuntigi sigi ye jamanakuntigi sigi donc o présidentielle n'o mun kan ka kɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ ni fanga kalifalen ninnu mun na bi n'an ye cadre de concertation in multiplier moi je pense que an bɛ se ka bɔda sɔrɔ élection ko in na a ma fɔ ko ka haraba dɛ a ma fɔ ko ka premier ministre ko ten a ko ten k'a tɛ haraba voilà mais ni kun mun di a kuntigi kɔ a bɛ fɔ cogo min na bamanankan na ni an jɛra ka kɛ vraiment mɔgɔw b'u yɛrɛ la o de kun tɛ yen o de kun tɛ yen mais an y'a jigiya premier ministre kura nalen a b'o sira kan donc caman ka laɲini kɛra i ka kuma la an ka taa o sira de fɛ sigikafɔ ka caya bon maliyɛnw fɛnɛ k'a ɲina an ye min ye mun ma ani ministre ka rencontre la mun ye fɛn dɔɔni o ye n'i ye fichier électoral yɛrɛ la minnu bɛ ka t'u tɔgɔ kɛ liste kan an ka élection 8 millions et quelques i b'a ye cɛw de ka ca ni an balakaw ye bon an b'a wele bila an balakaw ma u ka wuli u ka t'u tɔgɔ kɛ kalata sɛbɛn kan u t'a ɲɛdɔn parce que i sen tɛ jamana ko la i sen t'a la Mali ye maa miliyɔn 22 ani kɔ mun sera élection ma Kasim a bɛ taa 10 ani kɔ la segin ne talen don o de bɛ taa kalafili kɛ jamanaden tɔ 22 tɔgɔya la bon an b'a fɔ maaw ye u ka taa kalata i kana siran i ka hakɛ de don jamana dɔw yɛrɛ kɔnɔ wari de bɛ sara i bɛ wari de sara pour que i ka taa voter donc an fɛ yan nɔ a fɛn bɛɛ nɔgɔyara a dayɛlɛnna ministre yɛrɛ y'a nɔgɔya a kun révision kun nɔgɔyara a y'a date prolonger k'a yira halisa mɔgɔw ka t'u majeur kuraw ka t'u tɔgɔ k'a kan bon politique mɔgɔ caman fɛnɛ ka kuma bolila ko dɛmɛ min tun bɛ di financement plus min tun bɛ di parti politique ma k'o de la k'u tun b'u ka tɔndenw dɛmɛ hali ni financement public t'anw fɛ la koyi k'anw fɛ la koyi donc ko o de la k'u tun b'u ka mɔgɔw lawuli ka taa dugu kɔnɔ ka taa mɔgɔw sensibiliser pour que u ka t'u tɔgɔ kɛ liste kan ko mɔgɔw tigɛra ko difficulté b'u kan an y'o yɔrɔ faamu olu bɛ fɛ an ka segin kɔrɔlen ko in de la an b'a jigiya k'a fɔ wari min bɛ di o la o wari o ka kɛ ka kɔlɔn sen ka di maliyɛnw ma wari min bɛ di o la o ka kɛ ka okɔliso ɲuman jɔ ka di an dɔgɔninw ma u ka kalankɛyɔrɔ ɲuman sɔrɔ wari min bɛ di o la Kasim o ka kɛ k'an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ u ka sɛnɛ kɛ parce que ka wari cɛ miliyari bɛ cɛ ka di parti politique ma politique mɔgɔw o miliyari min bɛ cɛ ka d'u ma olu bɛ fanga sɔrɔ olu tɛ taa kɔlɔn sen jamanadenw ye bon nafa jumɛn b'o la aw ye tɔn créé ko ka miliyariw cɛ jamana miliyariw cɛ ka di aw ma jamanadenw ta ye jumɛn ye a caman yɛrɛ b'a wari ta u kan ka taa baara min kɛ u tɛ taa kɛ mais anw yɛrɛ ka laɲini kɛra ka wari in jɔ an bɛ transition autorités fo la u aborder la o sens fɛ an b'u fo la o diyara aw ye Bill an b'a dɔn k'a fɔ ni élection kɔni nana kɛ a tɛna ɲɛ cogoya si la fo jamanadenw bɛɛ k'i sen don a la bɛɛ ka ye a kɛnɛ kan bɛɛ ka ye a baara la e bolo siɲɛ wɛrɛ premier ministre ni parti politique ka ɲɔgɔn ye kan ka tali kɛ mun na labɛnw nali sira fɛ hali bi parce que an y'a ye k'a fɔ conseil des ministres la i yɛrɛ k'a fɔ fichier électoral élaboreli dɔ farala ka fɔ février premier ministre fana ye cadre de concertation compte rendu kɛ conseil des ministres la a yamaruyala sisan a bɛ se ka na kɛ wagati ni wagati siɲɛ wɛrɛ e bolo a kan ka mun kɛ ani u ka ɲɔgɔn ye nataw la a kan ka sigi mun kan parce que an y'a ye k'a fɔ an ka parti kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnnen don élection in la i y'a ye président parti 199 taara
c'est que o jigiya kun b'a kan k'a fɔ ko élection date bɛ sɔn ka fɔ a kɛnɛ kan parce que o de ka laɲini ani fana e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ parti ka girin kama ka taa élection na k'a sɔrɔ président sigi jama tɛ se ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen n'i y'a jateminɛ législative tɛ municipal tɛ olu bɛ girin na ko ka taa ou bien a fana bɛ na ni sababuya wɛrɛw de ye. Non, ne bolo prétend il faut reconnaître jamana kɔnɔ denw no parti politique jamana kɔnɔ denw no u ka hakɛ dɔ ye k'a fɔ ko bon ko an ka taa élection na u ka hakɛ dɔ ye. Sariya yɛrɛ b'u yamaruya. Sariya b'u yamaruya o kɔnɔla la. Maintenant u ka wulikajɔw kɛ quoi u yɛrɛ ka taa togodaw la quoi u ka participer ka taa basigi sigi yen fɔlɔ quoi u ka campagne daminɛ depuis sisan nɔ ka taa basigi sabati u ka sigidaw la Bajanga mara ninnu na kolonŋɔnɔla ninnu na quoi u yɛrɛ ka bɔ Bamakɔ u ka bɔ Bamakɔ yan an bɛ mun ɲini u fɛ quoi u ka kɛ masa Aramani kama quoi u ka bɔ Bamakɔ yan nɔ u ka t'u ka assemblée générale kɛ Bajangara mara ninnu na u ka taa kolonŋo yanfan ninnu na u ka taa Kidal u ka t'u sigi yen nɔ sisan nɔ ka parti politique ko kumaw kɛ yen nɔ ka mobilisation kɛ yen nɔ ka réunion kɛ yen nɔ quoi comme u bɛ mun kɛ Bamakɔ yan comme u bɛ mun kɛ Bamakɔ yan nɔ u ka kɛ fɔlɔ ye k'u ka partisans mobiliser yen président kuma ka taa comment segi kɛ u ka tɔn n'o ye u ka taa yen nɔ ne b'o de nɔfɛ quoi comme a kɛra u ka taa restitution kɛ u ma fɔ ko ani premier ministre ye ɲɔgɔn ye ani premier ministre ye ɲɔgɔn ye nin fɔ u ka taa base la u ka taa base la u ka taa restitution kɛ base la tɛnɛnku ninnu ni yuwaro ni dinangoro ninnu a banna u ka taa yen n'u taara yen nɔ sisan nɔ e b'a fɛ o ni a ma fɔ k'an ka taa wa a ma fɔ k'an ka taa wa olu ka taa yen ka taa restitution kɛ u ka t'u ka base mobiliser sisan nɔ Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen la ni parti politique kelen fila saba yera Mali jamana fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na Kasim surtout yɔrɔ mun ka kalan sisan nɔ o bɛ diya ne ye kojugu quoi o b'a yira k'a fɔ ko fo armée de k'u escorter o fo armée ko t'a la dɛ ayi armée de b'u escorter o armée non minnu bɛ yen nɔ dun olu ma sɔn ni olu ye o armée tɛ ka olu escorter o u ka taa yen nɔ ka taa kalata ko kuma fɔ yen nɔ u ka taa restitution kɛ o ye ne ka laɲini fɔlɔ ye laɲini filanan ye mun ye olu yɛrɛ ka participer jamana kanu ka don jamana kɔnɔdenw na quoi au lieu que débat ka kɛ kuma bɛɛ de Kasim Bamakɔ yan nɔ anw ka taa élection na élection date fɔ an ɲɛna ten sa dɔ kɛra sɛgɛn na ten sa Mali isolelen don ten sa kɔngɔ b'an na ten courant tigɛlen don minɔgɔ bɛ maliyɛnw na wari tɛ sɔrɔ bilen nin bɛɛ ye tiɲɛ mais mun de kan ka kɛ pour que jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka jamana kanu cogo di an k'a dɔn k'a fɔ ko jamana foyi tɛ anw bolo ne nin tilara an na k'an bɛ taa kɛ dunan nin wali jamanaw kan quoi ko wa k'an k'a dɔn de k'a fɔ ko an ka ɲɛnamaya tɛ dan jamana ka ɲɛnamaya ma ko an ka sɔn ka sacrifier pour que maa wɛrɛw bɛ se ka lafiya cogo min na ne bolo ni parti politique bɛ Mali kɔnɔla la olu ka wulikajɔ fanba dɔ kan ka kɛ éveil de conscience ye quoi i m'a faamu la notion de la patrie l'amour de la patrie olu ka wulikajɔ fanba kan ka kɛ o ye quoi mais an bɛ mun ye o tɛ o ye quoi donc ni parti politique bɛ wulikajɔ la an ka taa élection na certes il y a pas de problème mais an ko n'an bɛ taa élection na minnu bɛ ka jamana mara ni olu ye ŋaniya dɔ yira an na k'a fɔ ko jamana kanu bɛ u la u ka miirina dɔ ye jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min na olu de b'a organiser wa olu de b'a dɔn a kan ka kɛ cogo min na wa a kan ka kɛ kuma mun fana la donc n y'a f'i ɲɛna n ka kuma daminɛ la k'a fɔ ko turabilen mana maa mun fa faga ni banfilabilenmatigi a bɛ ja tigɛ o de kama anw ko Asimina nɔfɛ jɛkulu c'est-à-dire olu k'u présenter élection na n'a ma ɲɛ ko élection ko kuma mun bɛ fɔ c'est vrai transition ban wagati de b'a la général de Gaulle ye san 10 kɛ a y'a kɛ transition de la George Washington ye san 13 de kɛ États-Unis a y'a kɛ transition de la mais a labanna kalata la o a kɛra cogo cogo kalata de bɛ k'a la mais ni kalata bɛ kɛ an binna dingɛ mun kɔnɔ an kana segin ka bin o dingɛ kelen kɔnɔna la labɛn fasugu bɛɛ ka kɛ o labɛn de bɛ senna bi o ayiwa donc e bolo yanni siɲɛ wɛrɛ cɛ aw kan ka se ka mun sigi sen ka parti politique k'aw ŋaniya yira bon an taara o don na Kasim an ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye ministre ye condition dɔ yira n na ko mun na an tɛ se ka girin ka taa kalata la fo constitution kura mun nana ye n ye fɔ réforme politique a y'olu disi bɔ loi organique jusqu'au nombre de 13 a y'olu fɔ révision bɛ sen na pour que mɔgɔw tɛ ka participer moi je pense que n'an ye rencontre multiplier n'an taara sigi ka kuma o kan minnu kɛra minnu ma se ka kɛ n'an bɛ se ka kala ta ni min ye an bɛ bɔda sɔrɔ o la quoi o de ye a tiɲɛ yɛrɛ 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 quoi parce que an kana garaba garaba an kana haraba haraba camarade bɛ ka mun fɔ
o ye tiɲɛ dugu yɔrɔ ca jamana yɔrɔ caman bɛ yen nɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka an bɛ compati u ka o gɛlɛya la vraiment an b'a ɲini autorités fɛ halisa u k'u cɛ cɛsiri bɛ yen dɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan a ka gɛlɛn mais Bill an bɛ se ka bɛn a kan kalata an bɛ se ka kalata la n'a ni acteurs sigira aw bɛ se ka bɛn a kan aw bɛ se k'o conditions bɛɛ définir pour que aw bɛ taa kalata la cogo min na parce que a kɛra cogo cogo a kɛra san Burkina y'o kɛ m'o labanna cogo min o président gɛnna dɛ Kasim a kɛra san 5 ye a kɛra san 5 ye a kɛra san 10 ye a kɛra san 13 ye élection de bɛ kɛ mais a ka labɛn a kuma ka kɛ n'a kuma bɛ kɛ m'a dɔn a kuma kun jɔra o mais premier ministre kura nalen a kuma daminɛra a kuma min daminɛra sisan ale fana kana to a ka jɔ a kana to a ka jɔ ani politique mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye ani patɔnw ka sigi n'an sigira n'an kumara fili minnu bɛ k'o la majɛ minnu bɛ k'o la ne b'a dɔn bɛɛ bɛ jamana in fɛ walayi Kasim parce que jamana politique yɛrɛ dɔ ye jamana kanu don parce que mɔgɔw bɔ an kɔni donna la ni sira min ye limaniya don ka t'i ka jamana ma de parce que fɛn caman bɛ k'i la fɛn caman bɛ f'i ma k'a sɔrɔ o si tɛ i b'a bɛɛ kun jamana de kama donc an bɛɛ bɛ jamana ko in de la o autorité minnu bɛ yen bi u bɛ cɛsiri min na an fana ɲɛ b'a la n'a sigira ka cadre de concertation multiplier moi je pense que majɛ caman kun yera kalata kuma la o tɛna y'a la maliyɛnw yɛrɛ bɛna danaya kura ta ka da an kan autorité minnu bɛ yen bi n'u bɛ fɛ ka kɛ candidat ye n'u kɛra ye parce que n ka candidat fana élection na Kasim taux de participation bɛɛ bɛ jate minɛ est ce que jama bɔra ka taa voter ye wa olu bɛɛ b'a la bon an ka maliyɛnw halisa an k'u sensibiliser u ka da processus électoral la k'a yira ko kalata de bɛ kɛ jamana kɔnɔ président min bɛ yen bi Assimi Goïta n'a ka di ye n'a ko k'ale ye candidat ye aw bɛ bɔ de ka taa kalata ye kalata man ka kɛ siranyafɛn ye kalata man ka kɛ ɲugutɔfɛn ye i komi dɔw bɛ ka yaala k'o don mɔgɔw kunkolo la kojugu tɛ jamana mara dakan de don parce que an bɛɛ ye maliyɛn k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u ka taa kalata o an bɛɛ ye maliyɛn an bɛɛ ka kan fanga marali la an bɛɛ ka kan fanga marali la o de la kalata mɔgɔ man ka sira la mɔgɔ man ka yɛrɛ to kɔfɛ a la ayiwa an y'a ye k'a fɔ aw ni premier ministre ka sigi fana senfɛ ko charte de parti bɛna falen k'a k'aw labɛn ko dɔ bɛna bɔ parti hakɛ la aw hakilina ye jumɛn ye o la Kasim anw yɛrɛ de ye o proposition caman kɛ premier ministre ye parce que depuis a bɛ administration territoriale la anw ye écrits kɛ k'a bila yen an y'a jira parti politique nkalon ye haramu ye a cayara an yɛrɛ k'an sigi an bɛ se k'a dilan cogo min na ka bɛn a la o ka kɛ gafe ye an ka sɔn bɛɛ ka leadership kalifa dɔw la an bɛɛ k'an jɔ ɲɔgɔn kɔfɛ parce que jamana ko la o de kɛlen bɛ problème ye an ka jamana kɔnɔ bɛɛ k'i ni taa ni sigi camarade Mohamed b'a ka tɔn na ne bɛ n ka tɔn na an ka sɔn an k'an jɔ ɲɔgɔn kɔfɛ n'an sɔnna k'an hakilinaw ye kelen minnu ye kuntilenna kelenw ye olu kɔni kan ka taa kulu kelen na ka ɲɛmɔgɔ ɲini u yɛrɛ la donc anw yɛrɛ ka laɲiniw don i bɛ se ka k'i ka parti b'i bolo nka kulu minnu bɛ yen miirinaba minnu bɛ sigi anw filɛ alliance du 22 septembre mun kɔnɔ parti baden de b'a kɔnɔ parti baden de b'a kɔnɔ association baden de b'a kɔnɔ société civile personne de ressources baden de b'a kɔnɔ mais an sɔnna ka jɔ ɲɔgɔn kɔfɛ ne bolo olu kan ka multiplier an ka jamana parce que tellement que parti politique yɛrɛ cayara jamana kɔnɔ fo a laban maliyɛnw yɛrɛ ko hali ni wulila sini k'i ni mɔgɔ tan k'i bɛ taa bon ala gosira o bɛɛ ye lagosiw de ka se politique alors que jamana mara dun dakan dɔ ye politique ko ye jamana mara dun dakan dɔ ye an ka taa kalata la jamana mara dun dakan dɔ ye dɔ k'i kan bɔ jamanadenw ka sɔn ko an sɔnna an b'an ka mara kalifa nin de la ne bolo o man ka kɛ fɛn ye fɛn mun kan ka kɛ lagosi fɛn ye ni premier ministre y'a kuma fɔ a kɛra anw ye proposition caman k'a ye a bɛ sira mun kan sira ɲuman don anw yɛrɛ b'a dɛmɛ o baara la ayiwa Bill ka dɔ bɔ parti la premier ministre y'a fɔ k'a baara bɛna kɛ dɛ ko parti politique k'u labɛn bi yɛrɛ a y'a fɔ maison de la presse la ko transition sigili ni sisan cɛ ko parti politique 66 de sigira k'a daminɛ assise nationale tɛmɛnen kɔ ka na se nin wagati ma ko parti 6 de kɔni b'ale ale ka tabali kan parce que kuma fana kun kɛra kɔsa in na k'a fɔ ko parti 100 créera kabini transition dayɛlɛ la a y'o bɛɛ lajɛlen jaabi bi kunnafonidilaw ka so kɔnɔna na de façon intelligente aussi hein. Maintenant n bɛ fɛ ka mun fɔ camarade Gimba wallahi bɛɛ tɛ jamana fɛ i y'o mun fɔ comme an bɛɛ maliyɛnw de bɛɛ bɛ jamana fɛ e bɛ jamana fɛ i ka parti bɛ jamana fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn nka maa mun bɛ discours ta ka taa Nations Unies na k'an bɛ ka civiliw faga de kɛ k'an tɛ ka terroriste faga o tɛ jamana fɛ dɛ maa minnu ko k'an bɛ ka civiliw bolo siri u kɔfɛ ko ka mugu ci u la ko k'u faga ko an tɛ ka terroriste kɛlɛ o tɛ jamana fɛ dɛ o yɔrɔnin an k'o éclairci quoi filanan ye mun ye parti politique ko ye Kasim i y'a ye confusion dɔ créera ko depuis transition nana ko parti 100 de créera i m'a faamuya qu'alors que ko a fɔra ko ka dɔ bɔ parti kundama la maintenant n'i ma nin kuma in analyser ka ɲɛ
avec e b'a fɔ comme transition ni nalen bɛ ka parti politique créer quoi o ye fɔlɔ ye k'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ sariya mun bɛ yen nɔ ni tɛmɛn'o sariya fɛ tant que ni sariya ma ta k'a fɔ ko ka dɔ bɔ parti kundama la ko wa ko parti tɛ créer ni nin tɛ n'o sariya ma ta diyagoya mɔgɔ bɛ taa parti créer o tant que ni o loi de bɛ en vigueur pour que i ka se k'i ka parti créer ministre tɛ se ka ban dɛ ni tɛmɛna n'o sira ye o parti bɛ créer o mais wagati mun na ni jamana kɔnɔdenw y'a laɲini dialogue assise kana fɔ dialogue la intermalien la ko ka dɔ bɔ parti kundamaw la ni o sariya nana ta sisan nɔ ni parti kɛmɛ créera ou bien ni parti kɔ créera o fɛnɛ ɲininkali bɛ yen fa in na quoi donc ni kuma ma bila a contexte kɔnɔla la dɔrɔn tant que ni sariya kura ma ta k'a fɔ ko parti création ni hakɛ de don i kan ka tɛmɛ ni sira de fɛ walahi ministre de l'administration tɛ se ka mɔgɔ bali k'i ka parti créer i m'a faamu o ye sariya de mais maintenant a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔla la k'a fɔ ko transition nalen kelen ni sisan cɛ parti 66 o de créera donc o yɛrɛ fɛnɛ b'a yira tuguni k'a fɔ toujours il y a des gens qui sont dans le déni il y a des gens qui sont dans la désinformation quoi dans la manipulation pour que ka jamana kɔnɔdenw fitinɛ kojugu quoi parce que a kuma fɔlen a digira mɔgɔw la kojugu mɔgɔw y'a ta mais mɔgɔ caman bɛ yen olu ye mɔgɔ hakili juru carinenw ye olu ye explication di a la k'a fɔ o tɛ se ka ban a di quoi tant que a sira de bɛ yen nɔ mɔgɔ u tɛ se ka ban a di sariya de côté o sariya de côté a bɛ ta ni parti ka charte ma falen ministre si tɛ se k'a fɔ k'i b'o bali mɔgɔ ka taa créer e bɛ ban e bɛ se ka bali mɔgɔ bali k'u b'a créer u ta non o b'a créer don tɛ se ka mɔgɔ si bali alors mais ni charte des partis politiques comme a y'a ɲɛfɔ n ɲɛna cogo min ni o relecture kɛra sɛbɛn mun bɛna ta o kɔnɔla la sisan nɔ k'a fɔ ko parti politique ko aw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ko ka taa financement ɲini kɔfɛ ko ka na n'a ye ne bolo fana kan ka jɔ parce que nous qui parlons de la révolution nous disons que oui c'est pour nous maintenir dans cette mentalité d'assistance et de dépendance quoi Kassim e parti politique créé Mali kɔnɔla la mais e ka financement bɛ taa ɲini kɔfɛ de a fanba pour que ka tɛna se k'o ɲɛnama i ka jamana kɔnɔla la i kan k'a dɔn k'a fɔ ko hakilina dɔ de bɛ kɛ ni o ye quoi parce que quand on est dépendant là Kassim on devient soumis m'a fɔ n ka kuma la wagati tɛmɛnen na et quand on est soumis là e bɛ kɛ i b'a fɔ comme spectateur de la révolution k'a kɛ i b'a fɔ comme e ye yɛlɛma tigi de ye k'a sɔrɔ e tɛ yɛlɛma tigi ye dɛ maa mun bɛ yen nɔ n'o bɛ ka fɛn d'i ma dɛ i bɛ ka baara kɛ o tigi de ye et quand tu deviens spectateur de sa révolution le vrai changement ne vient pas de soi. Le vrai changement vient de la personne qui te donne de la chose. Ni gimba be wa fla de dinema. O wa fla ne bo mine gimba de bolo. Aka chala fait. Ne gimba be mon fore. Ne ba ke gimba tade quoi. Le vrai changement ne vient pas de nous. O de comme parti politique a famba ou ma doka matere. Nous nana fanga konola la Kassim. Iba anga soro bolo da nunu fen be no. Wallahi u ba bela jelenke u ba be buruja. Wa i b'a sɔrɔ fɛnɛ tuguni jamana talen no depuis Mali ka ɲɛnamaya fo kana depuis indépendance kana bila nin wagati na démocratie kelen nalen disons kana bila nin wagati kelen na jamana talen no par un cartel par une mafia Kassim jamana kɔnɔla la quoi c'est-à-dire i b'a sɔrɔ o parti politique belebeleba fɛn fɛn bɛ yen olu ɲɛmɔgɔ olu de directeur y'a kɛ olu de dafu y'a kɛ olu de ministre y'a kɛ olu de actionnaire ye jamana ɲɛnamaya bɛ fan o fan ils sont les gros actionnaires i bɛ taa sɔrɔ ni Azam ta ka jateminɛ ni aéroport ta ka jateminɛ ni ASC ni ACI ta ka jateminɛ ni bɔra o kɔnɔna la tuguni ni ye EDM ta ka jateminɛ jamana sɔrɔda les banques nationales c'est eux qui sont les gros actionnaires wa i bɛ taa sɔrɔ tuguni olu kɛlenw de fɛnɛ bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ opérateur économique belebele fɛn fɛn bɛ yen nɔ olu de jɔlen don a kɔfɛ olu de bɛ fɛnko balo ta ka ladon jamana kɔnɔla la wa donni mun kama n'i ko k'i t'a kɛ olu ta ni tubabu ko k'a tɛ kɛ olu ta olu bɛ opérateur économique olu b'u kɔrɔ dɔrɔn u b'u jɔ Musa Alassane Diallo m'a fɔ an ɲɛna yan nɔ hali a ma mɛn yan opérateur économique nana k'a fɔ k'u bɛ se ka taa balo ta kɔfɛ ko ka na n'a ye jamana kɔnɔla la mais maa joli nana n'a ye dɔw nana n'a ye ka taa stocker magasin kɔnɔla la olu kɛra ɲɛna o donc a système bɛ ten cogo de la ni e m'a kɛ dɔw yɛrɛ intention min o ma se ka na n'a ye u ma na n'a ye donc jamana tun talen no en otage par une certaine mafia jamana bɛ ka bɔ o de kɔnɔna la o de kama n y'a f'i ɲɛna n k'an bɛ tiɲɛko kɛlɛ de la o tiɲɛko kɛlɛ ye mun ye maa dɔw de bɛ yen nɔ olu faw n'u baw n'u bɛnbakɛw de diɲɛ depuis ala ye diɲɛ dan olu de bɛ ka jamana in minɛ k'a di kɔkanmɔgɔw ma ayiwa o faamuna bon minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bannen n'o ma o kɛlɛ de bɛ yen babu la an bɛna na kuma kuncɛ kumaw di aw ma an b'a daminɛ ni e ye Gima
d'accord Kasim k'i fo sani ka bɔ kuma kɔnɔ ka an ka parti tɔndenw k'u bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini vraiment autorité minnu bɛ jamana kunna bi jamana kalifalen don minnu na an ka dɔn cɛmancɛ fanga de don an yɛrɛ sɔrɔla maa fɔlɔ minnu wulila ka wuli ka jɔ kɛ pour que cɛmancɛ fanga kana n'an nana cɛmancɛ fanga kɔnɔ kun kan ka cɛ ni kalata de an k'o kalataw an k'o sigi an k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'o labɛn a kɛra san 5 a kɛra san 10 ye o mais il faut ka kuma ka kɛ maaw k'a faamu an mago bɛ maliyɛnw na maliyɛnw ka conscientiser maliyɛnw ka hakilina ɲuman min sɔrɔ ka taa kalata fan fɛ ne bolo ni transition na an bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ani autorités k'a jira maliyɛnw na ko kalata tɛ fɛn jugu ye kalata tɛ kojugu ye kalata kɔrɔ tɛ ko suyɛnni kalata kɔrɔ tɛ ko nanbara donc ne bolo an kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'olu de actions multiplier ka jira an lamɛnbaga jɛkulu la Kasim ko Mali politique n'i y'a kɛra ɲugutɔfɛn ye maa ladiriw ni maa danayamaw caman de bɛ jamana kɔnɔ minnu y'u sen bɔ a la k'a to a minɛn kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ politique ye limaniya de ka t'i ca i faso jamana ma u ka wuli u k'u sen don a la parce que ni e ma dɔ kɛ e denw ka avenir e sigilen e b'o de ye o bɛ dɔ de bolo o bɛ ka kɛ a sago ye donc bi sani sigilen an maakɔrɔba caman ye ɲɔgɔn ye u y'a jira an na ko vraiment olu tun bɛ se k'a kɛ a waati mais olu salayara mais bi u nimisara donc an ka génération an b'a jigiya o t'anw ka génération maaw sɔrɔ maa minnu ta ye jamana ko ye dɛ i ko Mohamed Bil n'a ɲɔgɔnnaw maa minnu ta ye jamana ko ye i ko Nuhu Sar n'a a jɛɲɔgɔn o t'anw sɔrɔ anw kɔni wulilen don Kasim ka a bɛ ko o ko bɛ kɛ faso in kuma in mana wuli yɔrɔ o yɔrɔ anw bɛ yen wa n'a kuma min jɛngɛra an b'a lakile o de kun don ka bɔ kuma kɔnɔ ka bɛɛ fo dan tɛ foli min na. E Sidibe Bili ka kuma kuncɛ kuma. Ne ka kuma kuncɛ kuma ye mun ye o de ye k'a fɔ Kasim hali bi maa ɲɛnɛmaw ani maa ɲɛnɛmadenw u k'u wasa don jamana politique ko la quoi parce que an ye wagati tɛmɛnen in nɔ sen de tun bɛ ka bolo siri quoi o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye k'a fɔ ko kalata k'a dabɔlen don parti politique dɔrɔn de kama misali dɔ yirara n na ne ma da la ni ATT kɛra président ye ka to parti politique la quoi en clair c'était un mouvement indépendant donc o kuma ni mun olu kana don maliyɛnw kunna dɛ ko parti politique dɔrɔn de bɛ taa ko ka taa kalata ko la quoi indépendants bɛ taa il y a des associations qui participent il y a des mouvements qui participent i m'a faamuya pour que ka se ka kalata fɛn élection ko k'u kan bɔ a nɔfɛ quoi parce que n'an m'o bɔ mɔgɔw n'an ma kɛlɛ kɛ ni yen fan ye dɔrɔn n'an ko parti politique dɔrɔn a bɛ kɛ i ba fili bɛ don kuma ninnu na quoi. ayi Gima ye min fɔ kuma kɔnɔ o de don c'est à dire jamanakuntigi kalata kɔni o ye diinɛ ni ŋaniya ye parti dɔ bɛ se ka na sa k'a fɔ an ye senkɔrɔma don n tɛ i yɛrɛ kɔni kelen i yɛrɛ de b'i ka ŋaniya ta ça c'est je suis d'accord. Parce que i m'a ye parti caman tugura ATT kɔ mais ATT ma sɔn ma sɔn ka don parti la a tora a ka mouvement citoyen bolo o de logo tun b'a ka fɛn na voilà donc o kɔfɛ tuguni k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an bɛ kumakan mun fɔ an kana an ka wuli ka jɔ kɛ an ka ɲɛnamaya kɛ i b'a fɔ ko jamana ka ɲɛnamaya quoi jamana ka ɲɛnamaya ka bon ni anw ka ɲɛnamaya ye quoi anw bɛ yen nɔ ka wagatinin de kɛ maa minnu bɛ bɔ an na an bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que olu ka dɔn k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma anw sɔnna k'an nin di pour que olu ka lafiya quoi o de ye an ka hamina ye wa an ka engagement de fɛnɛ o ye Kasim ka bɔ kuma la ka i fo k'i waleɲuman dɔn ka Jani Mali bɛɛ lajɛlen fo Falaye ni Keba k'a fo le co-débatteur Gimba Sidibe k'a fo k'a ka tɔn ɲɛmɔgɔ Nuhu Sar ka foli las'a ma n bɛ tɔn min kɔnɔ ni o ye mouvement pour la résistance citoyenne de Bamako jusqu'à Menaka ka foli lase a tɔn den bɛɛ lajɛlen ma a kɛto bɛ na sɔlala Mamad Salim an yɛrɛ b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn min ye aw ka tɔn bɛɛ lajɛlen MRC n'o ye mouvement de résistance citoyenne ye n'o ɲɛmaa ye e yɛrɛ ye Bil k'i fo k'i waleɲuman dɔn Gimba k'i yɛrɛ fo Sidibe alliance du 22 septembre baarakɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔnden bɛɛ lajɛlen min ye Nuhu Sar ye an b'a fo sabula an ye wele bila a ma a ma gɛlɛya fosi don a la Bil yɛrɛ fana an y'a fana wele a fana ko a b'an ka bolo ka waati bɛɛ an bɛ Keba fo ka Falaye fo n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 kunnafoniw bɛ daminɛ yan n'o bɔra yen sa nɛgɛ kanɲɛ 18 a bɛ kunnafoni filananw sɔrɔ bi ta an b'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn commune den maaw k'an b'u fo école INEMASA maaw ko k'a fɔ a ɲɛna k'a k'aw kɛ pewu
min ye délégation spéciale ko bɛna na se aw ma ye aw ka ekɔliso ko la Tayiru Sila k'a ka hakili latigɛ Billi ko ten ko u bɛna na se aw ma ka taa aw ka yɔrɔ lajɛ a bɛ se ka dilan cogo min na ka ɲɛ Ala ka sini yira an bɛɛ lajɛlen Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45